Mɔgɔ ko e bangena dimanche fɛ ni e bi fɛ siri jugu min mi ka adamadenya kɔnɔ, siri jugu min bɛ e dala walima dabali jugu min bɛ i kan, n'a sɔrɔ e dimanche den de, i jija suratul fatiha aya fɔlɔ ni o ye alhamdulillahi rabbil alamin, i b'a sɛbɛn siɲɛ 77. Ola mɔgɔ min bangena lundi donya fɛ ni e bi fɛ ka kisi ka bɔ siri jugu tɔɔrɔ ma walima ka kisi ka bɔ dabali jugu tɔɔrɔ ma, i jija i ka arrahman rahimi sɛbɛn siɲɛ 77. Mɔgɔ min bangena mardi ni bi fɛ ka kisi ka bɔ dabali jugu tɔɔrɔ ma, ka kisi ka bɔ jugulamɔgɔw ka siri tɔɔrɔ ma, i jija i ka maliki yawmi dini sɛbɛn siɲɛ 77. Ola mɔgɔ min bangena mercredi ni e bi fɛ ka kisi ka bɔ siri jugu tɔɔrɔ ma, ni bi fɛ ka kisi ka bɔ dabali jugu tɔɔrɔ ma, i jija i ka iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, i ka sɛbɛn siɲɛ 77. Mɔgɔ min bangena jeudi donya fɛ ni bi fɛ ka kisi ka bɔ dabali jugu tɔɔrɔ ma, ni bi fɛ ka kisi ka bɔ dɔma jugu ka siri tɔɔrɔ ma, ni bi fɛ ka kisi ka bɔ jugulamɔgɔw ka siri tɔɔrɔ ma, i jija i ka ni aya in sɛbɛn ihidna siratal mustaqim, i ka sɛbɛn siɲɛ 77. Ola mɔgɔ min bangena juma donya fɛ ni e bi fɛ ka kisi ka bɔ siri jugu tɔɔrɔ ma, e bi fɛ ka kisi ka bɔ dabali jugu tɔɔrɔ ma, i jija i ka ni aya in sɛbɛn siratal lezina an'amta alayhim, i b'a sɛbɛn siɲɛ 77. Mɔgɔ min bangena samedi donya fɛ ni e bi fɛ ka kisi ka bɔ siri jugu tɔɔrɔ ma, e bi fɛ ka kisi ka bɔ dabali jugu tɔɔrɔ ma, i jija i ka ni aya in sɛbɛn gairil magdubi alayhim wala dolin. Ola suratul fatiha a bi bɛn ni aya 7 ma. Ola sɛmɛni ye don 7 de ye. Ola i bange don ye don min ye, i bi jija ko aya ta ni sura in kɔnɔ k'a sɛbɛn siɲɛ 77. N'i y'a sɛbɛn siɲɛ 77, i bi jija i bɛ don kungo kɔnɔ. Jiri dɔ bɛ yen ko dubalen, hakilila mɔgɔ caman bɛ jiri in dɔn ko dubalen. I bɛ dubalen kuru 7 ɲini, i bɛ na i ye nasi min sɛbɛn, i b'a ni dubalen bulu kuru 7 in tobi k'i ko n'a ye su 7, nka tɛ ko ɲɛgɛn kɔnɔ. N'i b'a ko i b'i jɔ fɛn dɔ sanfɛ k'i ko ni a nasi. Bilahi mɔgɔ o mɔgɔ mana nin kɛ e ka ɲɛnamaya bɛɛ kɔnɔ, ala b'i kisi ka bɔ dabali jugu tɔɔrɔ ma, ala b'i kisi ka bɔ siri jugu tɔɔrɔ ma, ala b'i kisi ka bɔ i jugulamɔgɔw ka juguya tɔɔrɔ ma. Mɔgɔ min mana kɛ yarabi ala ka barika don a la, yarabi ala ka nafa n'a barika ye, ala k'o kɛ ala ya bonya kama, sɔli ala rasuli. O la o tɛmɛnen kɔfɛ an ka taamaden minnu bɛ yen walima an ka dama baarakɛla minnu bɛ yen, walima kɛla maa si o si ni e mako bɛ nafolo teliman na, ka nafolo sɔrɔ k'a sɔrɔ i ma don ala kota la, k'a sɔrɔ i ma don ala tanamako la, k'a sɔrɔ i ma taa bolitigi fɛ yen, k'a sɔrɔ i ma taa somakɛ fɛ yen, i jija i ka sɛ jɛma nafolo baara kɛ. Sɛ jɛma nafolo baara ale ye kuranɛ aya jɛlen de ye, kuranɛ sura jɛlen don, sabu ka d'a kan an ma baara ni suratul waqi'a to ye. Moriw bɛ nin sura in dɔn. N'i ye suratul waqi'a fɔ karamɔgɔ o karamɔgɔ ɲɛna k'a bɛ baara jumɛn kɛ, u da bɛ tun min na i ye, o de ye garizigɛ ye. O la an ye dalilu in de sama ka bɔ a kɔnɔ ni o ye sɛ jɛma baara ye, ka kɛ sababu ye ka fantanw dɛmɛ, ka kɛ sababu ye ka miskinaw ɲɛji cɛ. Mɔgɔ minnu k'u sigilen tɛ ni nafolotigiya ye diɲɛ kɔnɔ, k'u garizigɛ dayɛlɛ ni k'u sɔn nafolo teliman na, o de ye sɛ jɛma nafolo baara ye. O la mɔgɔ min mako bɛ an na
k'an sɔrɔ k'i to i sigiyɔrɔ la walima an ka baara k'i ye k'i to i ka jamana na walima i ka dugu la walima i ka quartier la i bɛ se ka weleli kɛ nin numéro in na ni o de ye plus 223 72 24 02 98 n bɛ segin a kan plus 223 72 24 02 98 o la a y'a janto a la kosɛbɛ an y'o de fɔ diɲɛ bɛɛ ye karamɔgɔya sigilen don mɔgɔw dɛmɛni kama moriya sigilen don mɔgɔw jigi tuguli kama moriya sigilen don ka hami gɛlɛn wuli ka bɔ buna adamadenw na mais moriya ma sigi mɔgɔw tɔrɔmpeli kama moriya ma sigi mɔgɔw nɛgɛni kama k'u ka nafolo dun moriya ma sigi mɔgɔw tɔɲɔni kama sabu alakira y'o de fɔ a ko azulmu zulmatun yawmal kiyamati ko tɔɲɔni ye dibifinmanba ye lahara don na ko mɔgɔ o mɔgɔ ni e ye walidenw tɔɲɔ k'u ka nafolo dun ala ko kuranɛ kɔnɔ ko bɔmu dɔ don e kɔnɔ bilahi ko bɔmu don lahara don na k'a bɛ éclater i kɔnɔ yarabi ala k'an kisi o ma ala k'o kɛ ala ya bonya kama sɔli ala rasuli mais n'i ye sɛgɛn o sɛgɛn ye an ka taamadenw kan bi n'i ye sɛgɛn o sɛgɛn ye an ka dɛsɛbaatɔw kan bi n'i ye sɛgɛn o sɛgɛn ye an ka damabaarakɛlaw kan bi wallahi maa si ka sɛgɛn tɛ fo mori jugu ani soma jugu ani mori minnu sigi mɛ galo kan bilahi olu de ka sɛgɛn bi an ka taamadenw kan nka a y'a janto aw yɛrɛ la mɔgɔ o mɔgɔ kɛla sababu ye ka waliden tɔɲɔ mɔgɔ o mɔgɔ ni e ka baara de ka walidenw tɔɲɔ k'u ka nafolo dun bilahi ala bi barika bɔ i ni den bɛɛ la ala b'i ta cɛ diɲɛ kɔnɔ yan yanni lahara cɛ wa i taalen kɔfɛ i ka du bɛ kɛ batɛmɛsira de yarabi ala k'an bɛɛ kisi o ma ala k'o kɛ ala ya bonya kama sɔli ala rasuli fɛn bɛɛ juru bɛ to buna adamaden na fo tɔɲɔni hakɛ o la karamɔgɔ minnu sigi ma kan u bɛ bi dɔn nka bilahi a y'u labanko jateminɛ mɔgɔ tɛ sini dɔnbaga ye ala ye nka mɔgɔ o mɔgɔ ka waleya kɛla mɔgɔw tɔɲɔni ye bilahi e ka sini dɔnnen don ayi e ka sini bannen don pewu sabu i ka sini de sigi bɛ min kan o de ye e ta tiɲɛni ye ani halakile sabu i ka baara sigila mɔgɔw tɔɲɔni kan o la a y'a janto a la waliden bɔla ka taa kɔ kan walima ka taa ntama na ko n tɔɔrɔla n faso la n bɛ fɛ ka taa mɔnɛ bɔ n yɛrɛ la ka nafolo ɲini ka na n ka du ta e k'o nɛgɛ k'o janfa k'o tɔrɔnbɛ k'o ka nafolow nɛgɛ k'o dun k'i bɛ moriya baara k'a ye k'a sɔrɔ i tɛ fɛn dɔn bilahi ala ka danga bɛ a bɛɛ lajɛlen kan yarabi ala k'an bɛɛ kisi a ma ala k'o kɛ ala ya bonya kama sɔli ala rasul rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin mɔgɔ ko e bangena dimanche fɛ ni e bi fɛ siri jugu min b'i kan adamadenya kɔnɔ siri jugu min bɛ e dala walima dabali jugu min bɛ i kan n'a sɔrɔ